Ambalmao Anoula. Ambalmao Anoula. Mohamed Touré, Kabo, Washington DC, VOA Soba, Kono, no studio CC. Nenge nye tani kele obe ano Amerique Faba, Kononana, no e Voix de l'Amérique. Anga bi taratado kunafuni ubna boli nunundeka. Bambanchi marfatigi jekulu koro ka Dakarili Burem, amena kumauka. Ka fana ka sigida deundo ka sereaw lame a Dankari kan. An bɛ taa Tumutu mara fana na n'a yirala k'a fɔ ko lakana gɛrɛntɛ sigili famaw fɛ n'an b'a wele ko couvre-feu sigidadenw hakilina na o ko la ani dankari ni binkani minnu bonyani bɛ ka kɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛna hakili jagabɔ ni jateminɛ ko kan o fana na SEMA n'o ye banbanci jɛkulu kɔrɔ olu ka weleda an bɛna jatini kɛ o la o ye laɲini min se k'a lase famaw ma laseli Bamako Garabal o furu fara sigidadenw dɔ damadɔ o ni maa minnu sigiyɔrɔ bila ka n'u sigi Bamako n'an b'u wele ko déplacé ka fara ayiwa yɛrɛwolo o jɛkulu ayiwa a ɲɛmaaw ka nɔminɛniw n'u ka kiriko la ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Ayiwa kunnafoni kɔni b'a jira ko bi sɔgɔma ayiwa Banbanci jɛkulu kɔrɔ marifatigiw olu ye bingani boloda Burem sigida la VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Jɛkulu min sigira kola dilan kama n'a bɛ wele ko cadre stratégique permanent CSP olu ka fara ɲɔgɔn ka baara min n'a kɛra finitigi kunda olu tun ye bɛnkan gafe dɔ bolonɔbila u ni jamana cɛ san 2015 u ye bataki dɔ jɛnsɛn u kɔfɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ baara dɔ olu daminɛna Burem ko n'o tun ɲɛsinen don Burem kan o laminɛli kan ani ka fara yɔrɔ caman wɛrɛw kan min yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun laminɛna Mali jamana finitigiw ani Rusiw ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner fɛ nin jɛkulu kofɔlen n'o ye CSP latɛmɛla Mohamed El Maouloud Ramadan tun ye laseliw kɛ laseli min latɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko kɛlɛ jilajalen don kosɛbɛ wa min tun y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u kun kɛlen don ko ka tigɛ kɛ nin dugu kofɔlen na n'o ye Burem ye ko hali ni k'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma se kala sɔrɔ walasa u ka kunnafoni jɔnjɔn di a koɲɛ kan a mara kɔnɔ seereya dɔw ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya kunnafoni minnu bɛɛ lajɛlen dilen tun bɛ ni rébellion in kun kan nka fɛn min ye bɛnkan gafe ye min lakodɔnnen don ko accord d'Alger kɔni daminɛna ni taabolo lakarilenw ye nin kalo damadɔ in na ka kɛ ni dɔ farali ye fitinɛ kan a bolonɔbila jɛkulu dɔw min bɛ wele ko coordination des mouvements de l'Azawad CMA i ye bataki dɔ labɔ kunun tɛnɛ k'a yira k'a jatilen don olu bolo k'u bɛ kɛlɛ la ni Mali jamana finitigiw ye n'o ye armée malienne ye n'u kɛlen don ko k'u bolo da fanga kan kabiri san 2020 o waati. Halisa an bɛ to Burem sigida kɔnɔ ayiwa bingali ninnu kɛlen kɔfɛ Burem o sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ kan marifatigiw fɛ minnu tun y'a fɔ ko tɛmɛnen na k'u tun ye dugu minɛ kɛlɛbolo la VOA Bambara lasigiden kunnafonidila Modibo Danbele ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni sigida mɔgɔ dɔ ye ayiwa min tɔgɔ ma fɔ ayiwa olu y'a jira ko dugu kɔni a hakili sigilen don nin waati kɛrɛnkɛrɛn na ani kɔnɔ fana ko famaw bolo an ka jɛkulu lamɛn Modibo Danbele. Burem kɔni a tɛ cogoya b'a la depuis dugu jɛra 9h30 Marfanci kan de y'an lakunu 9h30 waati sisan an bɛ yɔrɔ min na an yɛrɛ dogolen don an bɛ sow kɔnɔ de an sigilen don sow kɔnɔ de an tɛ se ka bɔ nka alhamdulilayi an b'a la tanu dugu b'an ka cɛfarinw bolo n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye dugu b'u bolo olu de bɛ ka taga segin kɛ ka lakana sabati dugu kɔnɔ. An dun y'a ye kunnafoni dira marifatigi jɛkulu fɛ ko dugu b'olu ka mara kɔnɔna la o kuma in e ko de o la. O kuma in kɔni tiɲɛ kelen t'a la dugu b'an ka faamaw de bolo an ka kɛlɛkɛdenw de bolo mun y'an ka sɔrɔdasiw ye dugu b'olu de bolo an ɲɛ b'u la olu de b'u ka mobiliw kɔnɔ u bɛ taa ka segin na wa olu de bɛ marifanci kan na u bɛ kɛ ka minnu donna dugu kɔnɔ olu de bɛ kɛ bunyi ye dugu kɔnɔna la sisan sa yɛrɛ dugu bɛ an ka sɔrɔdasiw de bolo o de la an b'a la tanu. Mais ni mankan in a daminɛna wagati jumɛn na? A daminɛna 9h30 waati i b'a dɔn depuis dugu jɛra 6h30 7h avion tɛmɛna ka taa gosili kɛ san fila ninnu na an yɛrɛ hakili la ko o kun y'a bannen mais 9h30 waati an ɲɛ b'a ye u commencera ka checkpointigiw attaquer ka don dugu kɔnɔna la quoi bon heureusement
sɔrɔdasiw bɛ checkpoint ninnu kan olu fana ye report engagé depuis la an ka sɔrɔdasiw ma sigi u jɔlen don u bɛ kɛlɛ la fo kana se nin waati in na sisan kɔni an bɛ waati min na Marfanci kan a dɔgɔyara dɔɔnin i bɛ kelen n'o de mankan mɛn n'o tɛ a dɔgɔyara dɔɔnin. Dugu kɔnɔna la est ce que mɔgɔw bolo fɛnw tiɲɛna wa ou bien mɔgɔw bɔnɛna u ni na wa dugu kɔnɔ wa? Bon sisan an tɛ se ka foyi fɔ la parce que an bɛ sokɔnɔnaw la mɔgɔ si ma bɔ fɔlɔ an ma bɔ kɛnɛma pour que k'a dɔn ni tiɲɛni ni fɛn minnu kɛra. Hali sisan an bɛ sokɔnɔnaw de la ni mɔgɔ min sera ka fɛn mun fɔ i b'a fɔ peut-être i ɲɛ b'a la fenêtre de fɛ n'o tɛ bɛɛ bɛ sokɔnɔna de la an b'a dɔn yɛrɛ mun kɛra fo n'an bɔra kɛnɛma de an bɛ se k'a fɔ ko nin hakɛ de kɛra nin de kɛra nin kɛra hakɛ de sara n'o tɛ an bɛ kɛ k'a mɛn ko u ye dɔn ninnu minnu nana attaqué k'u ye caman fɔ o la mais an bɛ kɛ k'a mɛn de n'an m'a ye fɔlɔ fo an ka bɔ kɛnɛma. Mais e dun y'a dɔn cogo di k'a fɔ ko sebaya bɛ saradasolakaw de bolo? Ne y'a dɔn ko sebaya b'u bolo parce que an jɔlen bɛ yɔrɔ min na an bɛ sokɔnɔna min na an bɛ kɛ ka yeli kɛ fenêtre de fɛ. An ɲɛ b'u la u b'u ka mobile kɔnɔ u bɛ va-et-vient la i m'a faamuya donc an ɲɛ b'a la fɛnɛ u ye yɔrɔ fɛn fɛn tigɛ parce que kan yɔrɔ ninnu ni yɔrɔ caman bɛ u y'a tigɛ mɔgɔ tɛ ka gɛrɛ yɛrɛ kuma tɛ i ka fɛn la an ɲɛ b'a la ko o yɔrɔ ninnu bɛɛ b'u bolo olu de bɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la o de la n y'a fɔ ko sɛbɛn b'u bolo. Ayiwa sisan an bɛ to kɔrɔnfɛla la hali bi an bɛ taa Tombouctou mara la n'a yirala k'a fɔ ko tile kelen kɔfɛ ni famaw ye lakana gɛrɛntɛ yamaruyali sigili kɔfɛ n'o ye couvre-feu Tombouctou dugu kɔnɔ ayiwa jamanadenw bɛ ka kuma o ko nin kan ayiwa o lakana taabolo min sigira Bingani kɔfɛ o mara kɔnɔ VOA Banbara lasigiden ka bɔ Tombouctou n'o ye Aluseni Alhaji ye ale b'a kunnafoni lakalawen an k'a lamɛn. Couvre-feu min bilalen don Tombouctou mara kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn juguman tɛ parce que a dabɔlen don min kama o ye ka mɔgɔw lakana. Tombouctou région kɔnɔ gouverneur ye layidukan min ta k'a fɔ ko couvre-feu ka kɛ ka daminɛ 20h la ka taa bila 6h la hakilina ɲuman don mais mɔgɔw ka respecter pour que au moins population bɛɛ bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ kasaraw ni gɛrɛgɛrɛw tɔɔrɔ ma parce que dugu ma ɲi sisan donc ni couvre-feu décrétera o bɛ kɛ hakilina ɲuman walasa mɔgɔw bɛ se ka kisi kasaraw ni gɛrɛgɛrɛ ma tiɲɛna hakilina kɔni ka ɲi kosɛbɛ. K'a fɔ dugudenw u k'u basigi u k'u hakili jakabɔ pour que u ka se ka lakana. N'i y'a ye waati dɔ dira mɔgɔ si kana bɔ mɔgɔ si kana ye kɛnɛma ou bien bolimafɛnw fana u ka jɔ o ye lakaniko ye. Donc ni an ka ɲɛmɔgɔw ye fɛn fɔ foyi tɛ an kan an ka a fɛn labato. U t'a kɛ foyi kama an ka lakaniko ye ani u yɛrɛ u ka se k'u yɛrɛ lakana parce que n'i y'a ye an bɛ kɛlɛ la parce que an yɛrɛ an bɛ yɔrɔ dɔw la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin caman bɛ ka taa problème caman bɛ degun caman bɛ jamana kan donc n'u ye fɛn fɔ dɔrɔn an ka lakana an ka se ka a fɛn bato ne b'o dɔrɔn de ɲini. Parce que dugu bɛ cogo min na sisan a ma nɔgɔ mɔgɔ juguw bɛ se ka don an na cogo sugu bɛɛ la donc o de la u ko couvre-feu ka kɛ fɛngɛ la a ka nɔgɔ kojugu voilà. Sufɛ fana a bɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu bɛ se ka don dugu kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ ka sababu kɛ n'an fana bɛ yaala sufɛ donc ni couvre-feu b'a la a b'an dɛmɛ pour que mɔgɔ jugu ninnu kana se ka don dugu kɔnɔ. Donc an bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye c'est que k'u janto mɔgɔw la u k'u janto mɔgɔw ka taga ni segin ni situation na an t'a fɛ k'a mɛn vraiment ko couvre-feu kama i b'a fɔ couvre-feu minnu delila ka kɛ ka tɛmɛ k'a fɔ ko an ka saradasiw ou bien polisiw bɛ mɔgɔw minɛ ka mɔgɔw bugo simplement parce que u ma couvre-feu respecté an ka kuma ye o dɔrɔn de u ni ce baara la. Ayiwa sisan walasa an ka nin ko nin faamuya n'o ye binganiw ni dankari minnu bolodalen bɛ Mali kɔnɔ nin kɔsan na aw hakili b'a la Baɲangara Koro Bankas ka na Mopti yɛrɛ fanfɛla la ka taa kɔrɔn fɛ caman b'u yɛrɛ ɲininka ani caman hamina ko don sababu mun y'a to nin dankari ninnu bɛ ka caya ayiwa Mali kɔnɔ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na o hukumu kɔnɔna na yaasa an ka se ka kunnafoni ni faamuyali sɔrɔ a ko la an ye ci bila an balimakɛ Mohamed Abdallah El Khalil fɛ ale ye ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛla ni hakili jagabɔla ye lakana ko o ni jatigɛ wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an balimakɛ Mohamed i ni wula. N dugu jɔlen don yɛrɛ de. Mohamed i tulo bɛ n na? Awɔ ne tulo b'i la. Ayiwa i bisimila an bɛ ka kuma ayiwa dankari minnu bɛ ka caya jamana kɔnɔ sisan nka e yɛrɛ bolo mun de kɛra sababu ye kɔsan na binganiw ni ayiwa dankariw bɛ ka caya Mali jamana kɔnɔna na?
bon an bɛ foli bila VOA lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu k'ale fɛ jamana ye Ala ka kisi k'a tanga bɛɛ b'a dɔn depuis Mali autorités yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɔnɔ ni bɛn kɛra k'a fɔ ko MINUSMA k'a ka minɛnw cɛ ka jamana in bila parce que u tilala k'u ka se ka baara min bɛ jamana nimisi wasa donc depuis o waati fɔra waati min na mɔgɔ minnu bɛ yen n'u hakili canben don u kun sigilen dɔ kan k'a fɔ ni MINUSMA kɔni y'a ka minɛnw cɛli daminɛ kow bɛ se ka ɲaami juguw ka sira fɛ ka na gɛrɛnɛ sigi Mali da la an b'o de kɔlɔn kɔnɔ bi parce que depuis MINUSMA ka tagali kɛra Bamatu jɛkulu minnu bɛ yen ni groupe séparatiste n'o ye sema mɔgɔw ani terroristes fana n'olu y'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ko JINIM ka tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔn na don min na yani MINUSMA ka taali bolo fɔlen wagati min na olu jɛra k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo depuis o don ko ye Maliyɛnw kan k'a faamuya k'a fɔ ni MINUSMA taara mankan bila wuli k'a jɔ parce que munna mankan bɛ wuli anw minnu ye Mali mɔgɔw u bɛna fɔ k'u bɛna u ka camp minɛ camp ye Mali de ta ye i n'a fɔ n bɛɛ yɛrɛ camp minɛna cogo min na ni camp stratégique kun don ka Mali armée k'a ka base sigi ka jɔn parce que an ta de don a man ka to sema mɔgɔw bolo a man ka to groupe terroriste bolo donc bɛɛ kun kan ka sigi k'a fɔ ɲɔgɔn sɔmɔsɔmɔ don mankan bɛ caya donc mais ninnu jigi dalen don mɔgɔ minnu kan ni mɔgɔ minnu b'a la k'u jamana wɛrɛ minnu b'a la k'u jɔnma tintin anw bo ɲɛ b'o de la o de b'a la ka jamana in kɔlɔlɔ caya. Ayiwa n'i y'a lajɛ waatinin kɛra sema a n'a jɛɲɔgɔn olu bɛɛ ye Bamako bila u y'u ka kasaw cɛ ka taa kɔrɔn fɛ o y'a to caman y'a taamasiyɛn sɔrɔ ko ninnu bɛ yɔrɔ min na u bɛ k'u labɛn ko dɔ la e yɔrɔ fanfɛla la e bɛ se ka mun de fɔ ayiwa jamanadenw minnu haminen don o ko ni fanfɛla na barisabu ni dankari minnu kɛra Gao Tombouctou ani Burem o ni Bamba ayiwa a ko bɛ ka juguya jamanadenw fɛ u ka jɔrɔnanko fanfɛla la e bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ fanfɛla la. Bon allo t'a fɛ an tulo b'i la. N ko sema mɔgɔw ka Bamako bilali ko kɔnɔna na o na ne yɛrɛ kun ye gafe sɛbɛn a ko kan k'a fɔ parce que jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali sɔrɔsiw ni da k'u bɛɛ k'a minɛ donc bɛɛ k'a minɛ ni bolo dalen kɔ u y'a essayer k'u bɛ ka repli stratégique kɛ ka jamanaw ja wuli ko non ko bɛn kɛlen d'olu kan mais u y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Kidali pour ka nin ko ninnu boloda ko minnu bolodalen filɛ filɛ ni mun ɲɔgɔnna bɛɛ kɛra Gao ka kɛ Kidali n'a b'a la ka kɛ Burem bi segili kun dɔrɔn de ka se ka Mali ka kɛlɛ ta ka jamana sɛgɛrɛ mais est ce que jamana in kan ka jɔ ta nin jɔ cogo la est ce que an kan ka u to tan wa est ce que an b'an k'u kɛlɛ k'u fɛ wa est ce que kɛlɛ de kan ka kɛ pour que jamana in fan bɛɛ ka minɛ parce que transition nakun fila t'a la nakun fɔlɔfɔlɔ bɛ transition na o ye jamana yɔrɔ min bɛ n'a tɛ jamana ka lakana kɔnɔ pour que a bɛ se ka to jamana ka lakana kɔnɔ cogo min na donc u ka mission fɔlɔ de ye nin ye u man ka mɔgɔ lamɛn na ni baara kan ka kɛ a bɛ lakana cogo cogo pour que Mali bɛ se ka Kidali sɔrɔ ka jamana fan wɛrɛ sɔrɔ cogo min na o de kan ka k'u ka baara fɔlɔ fɔlɔ wa o b'o sira de ka ta. Ayiwa n ka ɲininkali laban na n'i y'a lajɛ sigidadenw de kan ka kunnafoni di o hukumu kɔnɔna na u ka kunnafoni dɔn e yɛrɛ bolo a bɛ se ka waleya siraw jumɛn fɛ yaasa sigidadenw ni sɔrɔdasiw ka se ka ni jatigɛ wale kɛlɛ a ɲɛma. Modibo Mohamed an delila k'o fɔ a ka antenne sanfɛ il faut que jamana sɔrɔdasiw ni jamanadenw kana ɲɔgɔn filɛ ɲɔgɔn jugu ye an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo k'a dɔn k'a fɔ ni fali minnu b'a la ka kɛ ni maliyɛnw b'a la ka to a la bateau kɔnɔ ni maliyɛnw b'a la ka fa politique ko tɛ nin ye nin tɛ dɔn nisɔndiya ko ye ni jamana bɛ dusukasi ko de ye Asimi ko tɛ nin ni jamana ko de ye an ka kuma ɲɔgɔn fɛ sɔrɔdasiw ka kuma civiliw fɔ k'a jira civiliw olu nakun de ye ka na civiliw kana ka dɔn ka fana ka dɔn ka fɔ olu fana de kan ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ka kunnafoni d'u ma nka fana an k'an janto mɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu bɛ bɔlɔlɔ ni kunnafoni juguw cɛrɛ n'a ye pour que ka se ka siyaw ni jamanaw bila ɲɔgɔn na an k'an janto ka bɔ olu ko in na fana. Ayiwa i ni ce o la an ka foli b'i ye. Merci. Ayiwa sisan an ka kunnafoni farafinna gun fan wɛrɛ fanfɛla la ayiwa a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 2000 o ni 300 ni kɔ sara sanjiba nin na min ye Derna o dugu tiɲɛ Libi kɔrɔyanfan fɛ ka kɛɲɛ ni kɔrɔtɔ ko baarakɛlaw ka fɔ ye nka famaw ni ayiwa u ka dɛmɛ jɛkulu n'o ye Croix Rouge u sirannen don ko mɔgɔ hakɛ bɛna caya kosɛbɛ bi tarata don Usama Ali min ye Libi ayiwa o kɔrɔtɔ baarakɛlaw ye n'an b'u wele ko Rescue and Emergency Services ka kuma lasaya ye min ye diɲɛ jamana ka fanga kɔrɔ Tripoli y'o fɔ AFP ye ayiwa a ko sanjiba min kɛra fɔɲɔba Daniel fɛ o ye mɔgɔ 2000 ni 300 ni kɔ faga ani mɔgɔ 7,000 ɲɔgɔnna joginna Derna ka sɔrɔ mɔgɔ 5000 u ni kɔ olu ye mɔgɔ ye minnu tununna ko mɔgɔ 65 wɛrɛ fagara a fɔɲɔ ba nin fɛ duguba ni duguba wɛrɛw cɛla Libi jamana ayiwa kɔrɔyan fanfɛla la ayiwa sisan an bɛ taa Kore kɔgɔdugu la n'a yirala k'a fɔ ko jamanatigi Kim Jong-un ale bɔra Pyongyang ni ayiwa terrain n'o ye sisukuru ye karidon na ka taa Rusi jamana na
a ka jamanatigi Vladimir Putin sɔrɔ ye KCNA n'u ka jabaraniso kunnafonidila lasali ye tarata don ko Kim Jong-un bɔra ka a sisi kurun kɔnɔ karidon wula fɛ ka taa Rusi jamana na a ye fanga sɔrɔsi kulu o ni Kore kogodugu fangatigi baarakɛlaw ni ciden jɛkulu dɔw ɲɛminɛ u ye sɛbɛn kunnafonidilaw ka tɔnba fɛ ayiwa dɔnbaga ko fana taama min kɛra Vladivostok Rusi kɔrɔyanfan fɛ san o san sɔrɔkɔ lajɛba dɔ hukumu kɔnɔna na lala olu bɛna se ka ɲɔgɔn ye ani Putin yaasa ka kuma marifako bɛnkan kan o fɔra Putin ye b'a ɲini Kore korogodugu fan marifa ni marifa sɔrɔ Rusi sɔrɔsiw ye minnu bɛ kɛlɛla Ukraine jamana na. Zach Prod. Haida oh haida, haida ye haida, haida se kai kaina, haida bine linjo, haida bine linjo, haida kala baina, haida kale binoye, haida kale hindoye, haida oh haida, haida ye haida, haida se kai kaina, haida bine linjo, haida hunde linjo, haida kala baina, haida kale binoye. Haida kale hunduye wati waida koino haida fakara haida shiwani kubaya kutani haida VOA Afrique ni VOA Afrique buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la halisa Malikura o bɛ sen na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fana Tomiya radio parisien fɛ fiɲɛ turukala 90 o ni 8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye VOA Bambara page ye an bɛ an dɔn lamɛnbagaw bɛ fo ayiwa Malikura halisa ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye an bɛ segin ka na an ka kunnafoni tɔw d'an ma ayiwa ko jɔrɔnanko do Mali kɔnɔ marifatigi kulu minnu bolonɔ bilala hɛrɛ ni bɛnkan sɛbɛn kan olu ka sɔrɔsi labɛn jira kɔsani na ka jaabi di finitigiw ma Bamako o ka wele da ka nin kɛ haminanko lawuli bɛ Mali jamana kɔnɔna na VOA Bambara kunnafonidila Kayetu Traoré ale ni Nuhun Togo olu masala ale lakana o ni politiki sɛgɛsɛgɛli do baga do fana ani politiki ma do ka bɔ Bamako an ka jɛ k'u lamɛn. Se k'a yira k'a fɔ nin waati in ka donc nord la o ye welekan min kɛ k'a fɔ fɛn o fɛn ka donc ni o ye fanga yɔrɔw dagalen o ye ko maaw ka bɔ o yɔrɔw la o kɔrɔ bɛ y'a ye o labɛnlen don ka tiɲɛniw boloda ye. Maaw ka bɔ yen nɔ ka taa min mɔgɔw bɛ taa min olu bɛna mun de kɛ hakilina sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ la tiɲɛni façon jumɛn de bolodalen d'u bolo k'a kɛ. Communiqué in kɛlen bi a tile 3 in ka tɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ depuis sɔgɔmada in na o donna problème fɛ o y'a ɲini ka olu ka tɛ donc minɛ jagoya la donc nin waati min n bɛ kuma nin fɛ bi marifaw bi cira avion bi sanfɛ kabakolo la bi n ka tɛ burɛmu waati in kɔnɔna na o kɛlen ka dankari caman kɛ banbanciw la ko in bɛɛ nana mun na depuis bɛɛ de minɛna n ka tɛ bi ka fanga de ta jagoya k'a yira k'a fɔ ministre min bɛna taa a tɛna bɛn o ma n ka tɛ yɔrɔ min bi n'o ye administration ka bɛn yɔrɔw ye n ka tɛ donc o bɛ fɛ k'o minɛ n ka donc pour que k'o ta ye o b'o kɛlɛ dilan. Kɔrɔnfɛla in na yen nɔ yala kulu caman de bɛ yen nɔ wa n'olu de kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a Mali foroba fanga kɛlɛ wa sabula bi sɔgɔmada ta o kɛra Bamanci marifatigi dankarila bato la minnu na olu ko k'olu ye jatigɛ wale mɔgɔw ye ni fila ni ɲɔgɔn cɛ yala danfara bɛ yen wa. Danfara ba tɛ yen ka tɛ donc a kɛlen cogo min ka tɛ bɛɛ jɔyɔrɔ dɔ de dilen di bɛɛ ma kɛlɛ in bolo kɔnɔna na bi n'i ye jateminɛ kɛ an ka MNLA maakɔrɔw ka tɛ olu yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sema in ka tɛ bi terrorisiw ka donc olu nalen don hali ka mɔgɔw ka donc ani tɔw ka donc kunfa ka mɔgɔ olu bɛɛ de faralen bɛ kulu kelen na bi o bɛ ɲɔgɔn yew kɛ a kɛlen fɔ théâtre joué ka tɛ bɛɛ ka rôle dilen di ma donc bi et puis bɛɛ de ma bi o bolo gɛlɛya nana ka kɛ ka tɔ Tɔnbukutu minɛ ka gɛlɛya kɛ dumunifɛnw kana don ni ye kalo kelen ye bi k'a daminɛ ka tɛ donc Mauritanie ka se Algérie dumunifɛnw tɛ don na bateau de bɛ kɛ sababu ye aussi ka na ni ka donc minɛnw ye ka nana ye Tɔnbukutu fanfɛyɔrɔ na donc fɛn bɛɛ kɛ ka bateau yɛrɛ ka k'o gosi kan tɛ donc maa min sara la ka tɛ donc a caya la mais o bɛ mun de yira la hakilina min b'o kɔnɔna na k'a fɔ ko bi ko MINUSMA de bɛna ta ka bɔ yen ka tɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ la ninnu bɛɛ k'a fɔ ko minɛnw de bɛna ta k'a di armée ma armée ka sigiyɔrɔ sɔrɔ armée ka kɛ ɲɛmaa ye ka tɛ o yɔrɔnin na ka tɛ o bannen b'o de ko la donc o de la u y'o bɛɛ hakilina fa min kɛra ka o an ka rebelle min yɛrɛ taara ka don armée kɔnɔ a maaw ka tɛ donc olu de farala ɲɔgɔn kan
k'a fɔ k'olu bɛ na ni maa ye nka ko kasoladenw de b'o bolo o ye sira dayɛlɛ ka don kɔnɔna na o donnen de o ye mugutigi fili donc armée wulila n ka cassation contrôlée bi n ka a b'a bolo cogo baaraw bɛ kɛla hakilisigi sisan n'i y'a faamuya nin ye fitinɛ de daminɛnen ye sisan kɔrɔn fɛ non a tɛ da nin ma n ka tɛ donc min don sisan bi bɛɛ b'i jɔyɔrɔ de ɲini na parce que kɛlɛ in ka dun kosɛbɛ Mali aussi ka labɛnnen don a kama bi teriw b'an na min bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛ in ka kɛ min sera min na n ka tɛ ko bɛ kɛ ten mais Maliba tɛ se k'a bɛɛ ban mais ni yiri tuura ka kɛ yɔrɔ dɔ la fo ka tigɛ dɔɔnin n'o kɛra n ka tɛ donc fanga bɛ min fɛ an bɛ sigi an bɛ kuma mais waati in kɔnɔna na sigi ka kuma tɛ se ka fɔ parce que min don fanga yira de ye o kuma faso jamakulu minnu b'a yɔrɔw kɔnɔna na olu ka mun de bɛna kɛ olu ye gouvernement ka tɛ donc aussi fɛn bɛɛ kɛla ka population ko ka turu ka bɔ yen k'o to ɲɔgɔn na donc o baara min bɛ kɛla hakilisigi de bɛ kan ka kɛ parce que armée man kan ka ka jamanadenw fa mais tiɲɛni barika de bɛna bonya parce que nin ye san 10 ye o sigilen don jɛkulu bɛ farala ɲɔgɔn kan donc a jama cayala nafolo b'o bolo o sera ka maa caman don o fɛ ni y'a f'i ye maa min fara ni y'a fɔ ka tɛ donc a bɛ mɔgɔ kunkolo kan ka donc o si t'a ma a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa halisa an bɛ to Bamako sigida la an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnna Garibali la n'o ye Falajɛ k'i kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ ko maa minnu sigiyɔrɔ bila ka n'u kalifa don Bamako n'an b'u wele an yɛrɛ fɛ ko déplacés ayiwa olu ni sigidadenw dɔ karila ɲɔgɔn na ayiwa fo ka maa 2 bɔnɛ a nin la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni ni walawalaya an k'a lamɛn. Bagan feerela minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Niamana Garibali ma o murutilen don sabula k'u ka jagokɛyɔrɔ n'o ye Garibali kɔnɔna ye k'o bɛ fɛ ka daraki u la sɔrɔ bosoba dɔ fɛ n'o ye musolaka ye min yɛrɛ ye maaw bila ka taa baara kɛ a Garibali kɔnɔna na kunu mankanba kɔni kɛla a yɔrɔ kofɔlen na min yɛrɛ sen fɛ sirabakanaw bɛɛ lajɛlen kun tigɛlen don min yɛrɛ labanna polisiw ka gazi fili ma maa caman kɔni joginna maa 2 o fagala bagan feerelaw ka maaw cɛla yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ ni koɲaw kan bagan feerelaw ka sifinakaw ka ɲɛma Amadu Diallo ale bɛ ɲɛfɔli kan ye an sera ka min kɛ an jeunesse ani ɲɛmaw kana an yɛrɛ wulila ka se olu ma parce que olu nalen cogo min na mais u nana ka sɔrɔ mɔgɔ caman kun tɛ yen dɔw yɛrɛ tuguru nɔfɛ fu sera yɔrɔ min na ko aw na kun ye jumɛn k'olu nana parce que muso bɛ k'a fɔ k'ale ta yɔrɔ min na u taara yɔrɔ la direct u ma muso tɔgɔ fɔ dɛ u taara yɔrɔ la direct k'u b'o yɔrɔ fɛngɛsɛ sipasima maçon k'a wele k'u kana baara daminɛ an yɛrɛ fɔ k'a tɛ se ka kɛ ten k'a rejeter k'an fili ka taa kɔfɛ quoi donc en même temps an fana ma sɔn an fana ye ɲɔgɔn pousser ka taa olu nɔfɛ donc olu fana kɛra ka dɔ tirer o kunkolo la ka dɔ tirer u sen na bon an boli-bolitɔ dɔ bɛ bin dɔ kan dɔ fana sen karila an ka mɔgɔ 2 de sara de dɔw b'a fɔ ko mɔgɔ 2 de banana walima ke mɔgɔ 2 de sara la mais a kɛra tan dɔrɔn u bolila u yɛrɛkɛla parce que u y'a ye jama cayara sisan an fana ye kabakuru ta an b'u fili bere bɛ min bolo u b'u ta an yɛrɛ kɛnɛ ka ɲɔgɔn bana tellement an dimina u yɛrɛkɛla u taara k'u ka moto to yan a y'u ka moto minɛ ka jeni donc en maintenant policiw fana nana o ye marifaw ci sanfɛ mais u m'a ɲɛsin mɔgɔ si ma ka ci ala ko tiɲɛ u ma dɔn ka sira fana parce que olu bɛ ka yɛrɛ de défend u ka baara de don u nana cogo min na ka marifaw ci sanfɛ an ma boli mais an yɛrɛ de tilala ka kabakuru ta tuguni k'an bɛ cɛ bɔn tɔw min bɛ yen a bɛ kuma bɛ kɛ anu ka faamaw olu ka faamaw de cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye dugukolo mankan ye min yɛrɛ bɛ senna a bɛ san caman bɔ bi nin waati in na mankanw kɔni ma da la k'o bilala fanga tigilamaw ka bolo kan o b'a yira ko tɔw bɛ senna minnu bɛna da aw tulo kan don nataw la Mariam Kuyate ka lasiri don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 1 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. ayiwa sisan an bɛna kuma yɛrɛwolo tɔn de kan n'a yirala k'a fɔ k'u ka ayiwa ɲɛmɔgɔ n'o Adama Ben Jara o nɔminɛlen kɔfɛ kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko Tahiruba ani Siriki Kuyate n'o y'a jɛkulu kumalasela olu fana nɔminɛna ayiwa VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kati n'o ye Lamisa Sangare ale bɛna kuma u ka nɔminɛniw n'u ka kiri kow kan an ka jɛ k'u lamɛn. Mali la bɔlɔlɔ kan kumakɛla dɔ Tahiruba ani faso jama wulikajɔ tɔn yɛrɛwolo dalaminɛ Siriki Kuyate olu 2 bilara ka taga kaso la kiritigɛla dɔ fɛ n bɛɛ da kan dajuguya nɛnili ni foroba basigi la nɔgɔli sigana jalaki de bina u kan fɔlɔ
nɛgɛ ɲɛ 13 tuma tilegan fɛ u yɛrɛ masurumamɔgɔ dɔw ka fɔ la ko kiiritigɛla ye u bisimila ka u lamɛn kelen kelen jalaki kun ninnu kan ko tayiruba fɔlɔ de donna ka o lamɛn bɛda kan dajuguya nɛnili ko la o min jalaki b'ale kan ka ale ka kiiri don latigɛ a ye ka sɔrɔ ka mɔgɔ filanan ladon Sidiki Kuyate yɛrɛwolo kumalase la ko ale fana lamɛnla o la foroba basigi la nɔgɔli sigana ko kan ale jalaki kun ka sɔrɔ k'a fana ka kiiri don fɔ o kibaruya sira kelen y'a ɲɛfɔ ko kalo kura bɔta tile 30 de kiiri ninnu bɛ kɛ Tayirubata lakalebaga dɔw bɛ ka o kɛ o ni muso dɔ cɛ ko de ye nɛnili bɔra min na bɔlɔlɔ baroda kan nka Sidiki ta o bɛ ka sigana fɔ ka kɛɲɛni bɛn le cerveau ka minɛli kɔ kuma fɔlenw de ye ale fɛ a na kɛ ni o kuma dɔw cɛjuguyara kiiritigɛlaw ka faamu na janni kiiritigɛlaw yɛrɛ ka ɲɛfɔta ka lamɛn a kow ninnu kan a kɔni bɛ kɛ de bɛɛ bɛ i ta fɔ a la ka tɛmɛ hali bɛn le cerveau yɛrɛ ta min kɔnna ninnu ta ɲɛ ale jalaki kun min fɔra pereperelatigɛ la o ye ko marafanga burujali walew ka kɛɲɛ ni a ka kuma fɔta dɔw ye arajo kumaso dɔ kan Bamako nka kumasen kelen jumɛn don kiiri nɔdonbaga ma faranfasiya kelen foyi di o kan ale ka kiiri jaabi makɔnɔlen don alamisa nata ale bɛn le cerveau fara mɔgɔ minɛlen filaw kan u bɛɛ koladɔnna ni camancɛ fanga kɔkɔrɔmadɔnni walew de ye nka nin wale laban ninnu ka surun furusa de la fana o don sawa o tɛ sawa kɔni cogo o cogo kalo in kɔnɔ funtɛni bonyalen don u ni ɲɔgɔn cɛ ni don tɛ galonfɔ jɛyali na sɔrɔ a ko bɛ kan maliden dɔw ka faamuta y'o ye a ko la Lamisa Sangare Kati VOA Bamara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Sedantolanta bunagun kan Côte d'Ivoire cɛ kɔrɔbalenw ni Mali taw ka badenya ɲɔgɔn dan min tun ma kɔnɔnen don kosɛbɛ bi tarata donya in don septembre kalo tile 12 san 2023 Abidjankaw fɛ yen sɔɔni ni nɛgɛ ɲɛ 19 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ɲɔgɔndan in bilalen bɛ sɛbɛ minɛ de hukumu kɔnɔ Baba Sisuma farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako. An ka balontannaw yɛrɛ yira ko badenya ndolatan ko t'a la dɛ cɛ kɛlɛ don bɛɛ b'a dɔn a bɛ san damadabɔ Mali équipe nationale a ka girin a bɛ ye CAN kɛnɛ ka tuma bɛɛ wa jeune ɲɛnamaw b'a la an ni Côte d'Ivoire ka ɲɔgɔn sɔrɔ laban CAN phase finale la kɛra 2019 Égypte an kun ka ɲi n'u ye nka u sera na 8e de finale kɛnɛ kan kelen ni kanangolo Ivoirien yɛrɛ y'a dɔn Mali bi équipe min don a bɛ a sen kan n'i ye nin badenya ndolatan in lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ a talen do sɛbɛ la fan fila bɛɛ fɛ barisabu Baba Sisuma biye u yɛrɛ sɔngɔ bɛ ko fɔ VIP 40,000 VIP 20,000 ka jigi ka na tɛ fo ka na garadenw kɛ 400 ye terrain yɛrɛ stade olympique Ebimpe Alassane Ouattara mɔgɔ 57 de bɛ don a kɔnɔ u ye biye 51 kɛ biye bɛɛ sanna ka ban sigi kɛlen don ka nin dolatan kɔnɔ kosɛbɛ tɔn fila bɛɛ bɛ fɛ ka sebaya sɔrɔ sabu tɔn fila bɛɛ bɛ CAN phase finale la min bɛ kɛ Côte d'Ivoire janvier février 2024 bɛɛ bɛ n'i ka poids dɔn bɛɛ bɛ n'i ka équipe type sɔrɔ ballontan min don a nafa ka bon jamana fila bɛɛ kan sabu dakun kɔrɔ bɛ Côte d'Ivoire ni Mali cɛ a ka ca Ala fɛ waati tɛmɛnnu na ni Côte d'Ivoire ni Mali ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali de bɛ dugumasara cɛ nka bi Ivoiriens yɛrɛ bɛ ka siga dɔɔni sabu match laban minnu kɛra éliminatoire la doakun tɛmɛnen a y'a to bɛɛ ye bɛɛ taabolo dɔn Mali kɛlen ka 4 ni fu kɛ Sudan du Sud la a Ivoire dolatanaw siran dɔɔni an kɔni sigilen b'a kan an bɛ ballontan ɲɛnama ye tarata mun de la Côte d'Ivoire ye Mali sugandi Baba Sisuma farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Bamako. Mali fédération président Mamadou Touré Bavier ani Côte d'Ivoire fédération président Idriss Yassine Diallo olu fila de ye nin ko in labɛn a kɛra u fila bɛɛ ka ballontan dɔɔni kɔnɔ k'a dɔn fana jamana min bɛ se ka Côte d'Ivoire to a k'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan o ye Mali ye nin waati na sabu a fadenya barika ka bon Mali fana y'a jateminɛ CAN bɛ kɛ Côte d'Ivoire n'u ni Côte d'Ivoire ye ɲɔgɔn sɔrɔ badenya dolatana a ka kɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan a b'a to Mali fana b'a ka repɛriw sɔrɔ kɛnɛ kan président de fédération fila ka labɛn don bɛɛ k'i ka tɔn sigi sen kan k'an don directement CAN véranda kɔrɔ an ka ɲɔgɔndan jaabi ma kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako.
Aywa ni mina dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan lamɛnna balimakɛ Cheikh Thioro fɛ ne kɛra juru tun bɛ an balimakɛ Dafik bolo ni jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ ani ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ la Aida bajo hurera ne misoi mai no baraka shi bicho wobai alfa gai gabai doktere gabai gashi mawai gabai ga safari shara yana ni di kala de buyan yana ni di kala fo kashalan